kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbaara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. dongori waati sera radio benga ale kuma so kɔnɔ 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ sogoninkura kulojo nagakɔrɔla na bi ye alamisa ye utukalo tile 22 don san 2019 a labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ ibrahim lam misirakaw ka kamalengali to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Sunadon jɛkulu min bɛ anw fɛ yan n'an k'a ma syndicat libre des travailleurs du ministère des affaires étrangères u tun ye a ŋaniya k'a fɔ k'u bɛ sonsorili kɛ u ka baarabila la nka o sonsorili k'u ye wuli ka bɔ yen ko k'a sababu kɛ u ka laɲiniw k'olu ma sabati. Bamaliba wolomasiri taba maa duuru olu bɔnɛna u ni na kunungo jamana camancɛ bolo fɛ a kɛra janjugu dɔ dalen u ɲɛ. Faraɲɔgɔnkulu min bɛ n'u ka ma collectif action citoyenne de Kabara Tombouctou mara la u tamara kunungo dɛ u y'u ka dusumakasaya u y'o dangɛnɛmaya dɔnnibaaru la kumabaw olu de ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la dan tɛ aw la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn. An bɔra k'a fɔ sisan soldadonjɛkulu min bɛ n'an ka ma syndicat libre des travailleurs du ministère des affaires étrangères u ka bureau central u ye a ŋaniya k'a fɔ ko u ka baarabila n'u tun ye a ɲɛbila sɛbɛn na don mɛ kalo tile 24 n'u ye a sonsori k'u b'a sonsorilen bɔ dɛ k'u bɛ baarabila in waleya heure 120 banyanko ko k'a sababu kɛ u ka laɲini olu ma sabati laɲini minnu n'olu kɛra u ka bolonɔbila sɛbɛn kɔnɔna na ni tɛgɛnɔbila kɛra a la ne o kɛra juin kalo tile 8 san 2019 nin baara ɲɔngiri min wulilen filɛ nin ye sa k'u bɛna baarabila in u bɛna kɛ dɛ u bɛna kɛ utikalo tile 26 ka taa bila tile 30 nata la u y'a jira k'a fɔ ko gouvernement ma ka layidu bɔ sira fɛ dɛ u ka ɲinifɛn belebele saba kan o de ye sariya sira min bɛ n'o bɛ baarakɛlaw ka lahalaya kofɔ minnu bɛ affaire étrangère o kɔnɔna na ani ko ka sariya bolo dɔ n'u ko ma ko décret numéro 96 0441 février kalo tile 8 san 1996 ko ka o lahalayaw ko k'olu fana larawe n'o de bɛ lajali kofɔ ka ɲɛsin affaire étrangère o baarakɛlaw ma ani u bɛ jamana ka baara minnu n'u bɛ wuli ka t'olu kɛ consulaw olu kɔnɔna na ko o sariya bolo fana n'o ye 05 décret 464 octobre kalo tile 17 san 2005 ko k'o fana ɲɛfɔ n'o fana bɛɛ ka dɔn ka fɔ u ka lajali tɔrɔmɔɲɔw larawe cogo u b'olu kofɔ ko k'olu lajɛ ani kumafalen tɔrɔmɔɲɔ minnu bɛ d'u ma ko ka ɲɛdama kɛ o fana la ko ni ninnu ma sabati u ye a baarabila in k'u b'a waleya dɛ. Bamaliba wolomasiri taba maa duuru bɔɲɛko olu bɔnɛna u ni na kunungo jamana camancɛ bolo fɛ a kɛra janjugu dɔ senfɛ mugujugutila jatigɛwalekɛbaw terrorisiw olu ye min kɛ wa ko bolofɛn caman olu tiɲɛna wolomasiri tabaw yɛrɛ u kɛra nin kunnafoni dankɛnɛma ba ye u ko fɛn min ye taamakɛla dɔw ye wolomasiri tabaw olu tɔgɔla n'u ko ma ko escorte armée malienne ko olu de binna nin janjugu in kɔnɔ a kɛra boni ani ɔnbori o ni ɲɔgɔn cɛ an ka wolomasiri tabaw u maa duuru bɔɲɛko olu bɔnɛna u ni na bolofɛn caman o tiɲɛna wolomasiri tabaw ye nin fɔ u ka bɔlɔlɔ tɛmɛsira dɔ fɛ furuba barokɛyɔrɔ dɔ n'o ye Twitter ye u y'a sɛbɛntiya yen nɔ u y'a jira k'a fɔ ko a nɔgɔnin na ko maa kɔni ma bɔ k'i jɔ k'a fɔ k'ale de nɔ don mugu cikanw k'olu de mɛnna nin janjugu in dayɔrɔ la i n'a fɔ nagakɔrɔ marakɛla dɔ ale y'o sɛbɛntiya bolimafɛn dɔw k'u ye tabila olu la. Faraɲɔgɔnkulu min n'an ko ma collectif action citoyenne ka baarakaw fɛ Tombouctou mara la kunungo u taamara k'u ka dusumakasaya k'a dankɛnɛmaya k'a jira k'a fɔ k'u bɛ ka siraba dɔ dilan Tombouctou marabolo kɔnɔna na mun bɛ bɔ aéroport la ka taa dugu kɔnɔna na nga sira in a ma tɛmɛ olu ni dungoyɔrɔ fɛ n'o ye Kabara ye u dun ko Kabara yɛrɛ ye Tombouctou yɛrɛ sigida nimayɔrɔ de ye ko sira bɛ se ka dilan cogo di a tɛ tɛmɛ Kabara fɛ Kabarakaw de ko sa olu b'u ka dusumakasaya u b'a dankɛnɛmaya k'a fɔ k'u filɛ ka nin mun kɛ nin ye ko a ma diya u ye dɛ ko Kabara n'i y'a lajɛ ko Tombouctou ni yanfan dɔ don k'a sababu kɛ jikɛrɛda bɛ yen wa fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛn caman bɛ yen i n'a fɔ sɛnɛ ni fɛngɛ ninnu olu bɛ kɛ jidaw la nin yɔrɔ in de la yen nɔ ko o sigida maaw olu ka lafiya k'o tɛ sira bɔ ko fɔ wa ko sira bɛ se ka bɔ cogo di ka taa aéroport ka taa dugu kɔnɔna na fɛn min ye Kabara ye ka o sen bɔ a ko la k'o kɛ kɛrɛfɛ mairie ye k'o tɛ ɲa dɛ taamara k'u ka nin dusumakasaya in k'o de dankɛnɛmaya i tun b'a ye u ka jataraw yɛrɛ sanfɛ u bɛ k'a fɔ ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ siraba min n'a bɛ bɔ Tombouctou ka taa Kabara ka taa Koriomé k'o ka dilan k'u ka laɲini o de ye.
ngwara daba belebele min bɛ Cameroun n'u kama Maurice Kanto ale ka kiriko o de bɛ da la dɛ a yɛrɛ bɛ tigɛ kɔnɔmaya la kabini janvier kalo waatiw ko septembre kalo tile 6 nata k'a nata i danna tigɛ kiritigilamaw ɲɛkɔrɔ Yaoundé a bɛ wolomasiri tabaw ka kiriso a bɛ o de kofɔ kunungo a ka solonadonba n'o ye avocat ye olu ye nin kuma in u y'a sɛbɛntiya nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiricɛkulu ma o fɛ ka lasa balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam misirikaw ka kamalen ale de tun bɛ suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya na sini na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma dɔgɔkun kunnafoni laban kɔni yan'u cɛ n'a b'a fɛ ka segin maraka faama ka journal bɔn wɛrɛ la mais a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal bɔn maraka kunnafoni jatara ka laselibaw n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ a kan bɛɛ sini ni Ala sɔnna a ma maraka faama ka bi journal banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye